balmaw aya fo tare agressif Bamako min ye sanayɛlɛ kalanso ye sɛnɛ bangamara ale ni jɛgɛmɔ ni vétérinaire k'an ka jamana kɔnɔ a siɲɛ fɔlɔ nin y'o dayɛlɛtɔ ye bamakɔkaw fɛ yen école supérieure privée des sciences et techniques agricoles Sotiba Bamako yan min ye maa min b'a fɛ sa ka kalan kɛ sɛnɛko ta nasira fɛ bagamara jɛgɛmɔ vétérinaire ani sɛnɛ ta sira bɛɛ lajɛlen fɛ i wasa don agressif la u n'u ka système LMD ni maa min b'a fɛ ka DIT kɛ sa ka ɲɛsin reproduction animale incinération artificielle animale ma i bɛ se ka taa ye minnu fana b'a fɛ ka licence kɛ en médecine vétérinaire olu fana bɛ se ka taa ye min ye DIT reproduction animale ale ni incinération artificielle animale o bɛɛ lajɛlen kalan bɛ kɛ agressif la Bamako tɔgɔ sɛbɛnw olu bɛ daminɛ min ye novembre kalo tile 10 ye ka taa bila sa fo min ye kalanta olu waatiw la maa minnu mana yen sugandi i kɔni b'a dɔn i bɛ wasa sɔrɔ sabula min ye baganmara jɛgɛmɔ ka taa se vétérinaire baaraw ma o bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yen tɔgɔ sɛbɛn saraw sa olu ni tɔgɔ sɛbɛn ko ni sɛbɛn fɛn fɛn bɛ k'a la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la min ye 74 98 74 47 74 98 74 47 min ye agressif Bamako ye a bɛ Bamakokaw fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sotiba Stade Malien ale ka ndolati kɛrɛ kɛrɛfɛ n'aw taara ye don o don k'aw bisimila ka ɲɛ Jules Jean B Kone vétérinaire don wa min ye kalanso in ye a tigi ye ale yɛrɛ ye a y'aw boli joona sabula min ye kalanyɔrɔ in ye a kalanso a hakɛw dɔnnen don yaasa aw ka se k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn joona u ka kɛ an ma jigisigi ye. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka mun bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. An bɛ tɛnɛ la desanburu kalo tile 8 san 2025 ka aw fo ka koɲuman ni sanga na aw minnu sɔgɔlen an na aw bisimila aw ka wula in na bamanankan kibaruya kɔnɔ la an ka kibaruya bakurubaw bɛna taa ni an ye cɛfini tabaw olu ka wulikajɔw la ni k'a daminɛ desanburu kalo tile 5 ka taa bila a tile 6 la an ka jamana fan caman kɔnɔ an ka cɛfini tabaw u ye jafarawale tigilama caman ka u daji ni ka minɛn caman ka o minɛ u la Mali jamana ni Amérique jamana ka jɔɲɔgɔnya kɔnɔna la an ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Maïga sɔgɔmada in na a ye Amérique jamana ka lasigiden musow ka o bisimila kumaɲɔgɔnw kɛra an ka jamana ani Amérique jamana ka ɲɛta o siraw bɛɛ lajɛlen fɛ AES jamana ka
fara ɲɔgɔn kan kolo girali o kadara kɔnɔ an ka kɔkancaw minisiri olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Burkina Faso yaasa ka se ka kuma AES jamana kunnafoli ko ani fo ka taa se kɛnɛ mun n'a kan ka na labɛn an ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la ka o labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ OCS maaw ni o ɲɛnɛmafɛn kɛlɛliw ye olu y'u tɛgɛ da ɲɛnɛmafɛn ani furakisɛ olu dɔw kan kɔkan kibaru bɛna taa ni an ye Bɛnɛkaw bara ni kafojaso mun na a ma se ka sira sɔrɔ ni a bɔrɔtɔra o kafojaso in kɔnɔ a yɛrɛla k'a fɔ ko jamana kuntigi Patrice Talon ko a ka attaché militaire ni o ye présidence kɔnɔna ye ko o furumuso o tayana susulu senfɛ fintilaka mun ni olu tun bɛ fɛ ka fanga dafiri Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa ni o ye Alassane Dramane Ouattara ye bi tɛnɛdon in na ale ye kalikanw kɛ k'a ka sigili kɛ ka sigi Côte d'Ivoire jamana o fanga kunna yaasa ka se k'a ka mandat mun ni Ivoirien ye kala ta ye ka o baaraw kɛ ninnu de an ka wulada in na kibaruw la kumaba dɔw ye an bɛna kunnafoli wɛrɛ fara mun kan sɔni ka walawalali kɛ aw ye a y'aw sɔgɔ ko ɲuman ja ni kunnafoli sira bɛɛ lajɛlen na an bɛna sɔni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye an bɛ foli kurakura k'a di aw ma aw minnu sɔgɔlen don an na nin waati in na Keba Jalo ka i fo ale mun ni a bɛ ka ja wɛrɛ aw la nin waati in na an ka cɛfini tabaw u ka wulikajɔw kɔnɔna la nin dɔgɔkun in na ka daminɛ desanburu kalo tile 5 ka taa bila a tile 6 la cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko u ye baara kɛ jamana fan caman kɔnɔna la olumasiri tabaw ka ɲɛmaaba a ka cikan kɔnɔ ko k'a daminɛ Yoroso Sigaso Nara nin fa ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an ka olumasiri tabaw u ka wulikajɔw bonyana in kosɛbɛ yaasa ka se ka malidenw n'u bololafɛnw ko u lakana ko jaabi minnu bɔra a bɛ maa minnu fa olumasiri taba minnu ni u kalikan ye ka u ni jamana ma yaasa ka se ka jafara wale tigilamaa ninnu ka u kɛlɛ maliden bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na maa minnu n'u tɛ fɛ an ka jamana lafiyalen ye an ka cɛfini tabaw su ni tile u bɛ ka wulikajɔ korogiriya o kama juma desanburu kalo tile 5 an ka cɛfini tabaw u ye wulikajɔba kɛ jumadon in kɔnɔna la Mali ani fo ka taa se Burkina Faso dancɛ la yɔrɔ mun bɛ ni o ye maaw ye Yoroso o secteur fɛ Kucala marabolo kɔnɔ an ka cɛfini tabaw ka sanfɛ kɛlɛcɛw u ye maa ŋaniya jugu dɔw minnu tun bɛ fɛ ka bamaciya wale k'u labɛn sanfɛ kɛlɛcɛw ye u ye ni ka susuli da u kan k'u bɛɛ lajɛlen daji ni ka maa ŋaniya jugu ninnu ka u soci cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ minɛn fɛn fɛn tun bɛ u bolo an ka sanfɛ kɛlɛcɛw u y'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ka sanga ni jumadon ye o siratigɛ la sibiri fɛnɛ desanburu kalo tile 6 an ka cɛfini tabaw ka sanfɛ kɛlɛcɛw olu ye susuli kɛ yɔrɔ 3 bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn fɛ sibiri a baaraw bonyana kosɛbɛ Sigaso mara kɔnɔ an ka cɛfini tabaw Fɛngolo ni ale bɛ Sigaso fɛ cɛfini tabaw ye bamaciya walejuguya kɛwale tigilamaa dɔw minnu tun bɛ fɛ ka binganni walew ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma sanfɛ kɛlɛcɛw ye u viser ka u susu ka u bɛɛ lajɛlen daji ko Mali ni Burkina Faso dancɛ la cɛfini tabaw ka ɲɛmaaso olu ka kɔrɔfɔw la an ka cɛfini tabaw ye susuli wɛrɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛra sibiri don Danderiso o localité kɔnɔna la Mali ni Burkina Faso o dancɛw la ni ka maa ŋaniya jugu camanba ka u daji Nara marabolo kɔnɔ an ka cɛfini tabaw secteur Gure fan fɛ ko u ye wulikajɔbaw kɛ yɔrɔ mun na ni a bɛ wele ko Loadi Sheriff an ka sanfɛ kɛlɛcɛw u ye maa ŋaniya jugu minnu ni u kɛmɛ ka u yɛrɛ dogo ka dogo yirituw kɔrɔ an ka cɛfini tabaw y'u n'u ka dogoyɔrɔw bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ susu ni ka u bɛɛ lajɛlen daji baw u tun bɛ fɛ ka jan ne da an ka cɛfini tabaw ɲɛ olumasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ u ye nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ professionnalisme ni o ye baara kɛcogo ɲuman ani cɛsiri wulikajɔ mun ni an ka cɛbalenw ni a b'u bolo su ani tile yaasa ka se ka lakana sinsin an ka jamana kɔnɔ ko halisa wulikajɔw bɛ to senna baw jugu u tɛ fɛ ka fara anw ka jamana la ko f'u ka gɛlɛya lase anw ma nka an ka cɛfini tabaw su ani tile u bɛ wulikajɔw la ka se ka maliden n'a bololafɛn lakana Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen cɛfini tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔw bɛna kolo giriya an ka cɛw u jɔlen bɛ u kolo la
diɲɛ don o don yaasa ka se ka malidenw ka an lakana ka lakana sinsin an ka jamana kɔnɔ kiba n'an bɔr'o la an bɛ taa jɛɲɔgɔnya la Mali ani Ameriki jamana ka jɛɲɔgɔnya bi sɔgɔmada in na décembre kalo tile 8 an ka jamana gouvernement ɲɛma premier ministre régional division Abdoulaye Maiga ale ye Américains ka lasigiden muso min b'an ka jamana kɔnɔ Arachna Korene a ye a bisimila kumaɲɔgɔnw bolila kosɛbɛ an ka jamana ani Ameriki jamana ka jɛɲɔgɔnya bɛ se ka kɔrɔ giriya cogo min na jɛɲɔgɔnya mun n'a bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana premier ministre a ye ambassadrice a ka taama in ka a fo kosɛbɛ a ka bɔɲa ye bawo ko jamana ɲɛmaaso tɔgɔ la ni o ye ɲɛmaaba yɛrɛ tɔgɔla ye général d'armée Assimi Goïta an ka jamana ɲɛmaaw an bɛ Ameriki jamanaw fo ani fo ka taa se jɛɲɔgɔnya min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ko a jɛɲɔgɔnyaw tacogo ka ɲi bawo a bɛ ka kɛ bonya ani karama kɔnɔ wa n'a fɔ an ka jɛɲɔgɔnya bɛɛ lajɛlen an b'a laɲini cogo min na a ka kɛ bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na ɲɔgɔn bonya ani fo ka taa se jɛɲɔgɔnya jɛlen jamana premier ministre yɛrɛ k'a fɔ ko AES jamanaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ waati min na ko bi cɛncɛnka jamanaw kɔnɔna la anw ka cɛfini tabɔ kɛ n bɛ kulu kelen de ye AES dancɛw la ka se ka jugu kelen k'o kɛlɛ jugu kelen mun o bɛ an bɛɛ lajɛlen na ni o de ye maa ŋaniya jugu ye binganikɛla ninnu ni o ye jafara wale tigilamaw ye olu de ye an jugu ye ani fo ka taa se jamana wɛrɛ minnu bɛ ka o kɔkɔrɔma don ni o ye état sponsor ye ko anw ka jamana ɲɛsin bɛ o jamanaw de ma ka se ka jugu ninnu ka u kɛlɛ kɛnɛma jugu ani kɔkan jugu an ka jamana premier ministre a ye nin bɛɛ lajɛlen danatigɛ Américains ka lasigiden muso ye ani fo ka taa se kunnafoni sira minnu ni olu bɛ ka papalikɛlaw ka u lapasa ani fɛnɛ ka bamanciya wale ka a kologiriya ko o kunnafoni sira minnu bɛ yen nɔ ni u ka janfa kunnafoniw ye anw bɛ olu bɛɛ lajɛlen nɔfɛ ka u kɛlɛ fo ka se a kɛfɛden na an ka jamana premier ministre yɛrɛ k'a fɔ ko an labɛn bɛ ka se ka jɛɲɔgɔnyaw k'o kologira ni Ameriki jamana ye nka i n'a fɔ an ka jamana ɲɛmaa ye sigikan fɔ cogo min na an ka jɛɲɔgɔnya bɛɛ kɔnɔ ni o ye sigikanba 3 ye o bɛɛ lajɛlen ka labato an ka jamana ka nafa o de bɛ ta k'a lajɛ ani fɛnɛ anw ka souveraineté yɛrɛtigiya maa tɛna foyi diyagoya anw da la o jɛɲɔgɔnya jɛlenw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an labɛn bɛ ka baara kɛ ni Ameriki jamana ye wa ko dɛmɛ sira fɛ an ni Ameriki jamana bɛ ka baara mun kɛ a baaraw ka bon kosɛbɛ o de la Ameriki jamana an teri don u kan ka fo u bɛ ka baara mun kɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ ka kɛ an bɛɛ lajɛlen ka nafa o kɔnɔna la kɛba an bɛ taa AES jamanaw ka kɛnɛ kan Burkina Faso jamana kɔnɔ an ka jamana kɔkancɛw minisiriw olu ye ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛ yen nɔ an ka jamana kɔkancɛw minisiri Abdoulaye Diop ale tun bɛ Mali jamana tɔgɔ la ka sanga ni AES jamana ɲɛmaaw olu kan ka na jɛɲɔgɔnya ni jalajɛba mun na Bamako kɔnɔna la nɔ yaasa AES ka a sira kuraw ni jɛɲɔgɔnyaw an kan ka taa sira mun fɛ ka o bɛɛ lajɛlen fɔ ɲɔgɔn ye o de kɔnɔna la kɔkancɛw minisiriw u kumana kunnafoni ko sira fɛ bawo an bɛ sira min na bi diɲɛ bɛ danga min na bi kunnafoni de kɛlɛ fanga ka bon kosɛbɛ jamana wɛrɛw bɛ ka don kunnafoni ladɔw kɔkɔrɔ ka olu bila ka galonw ni juguyakanw fɔ anw ka jamana ma ka kuma siya bɛɛ lajɛlen fɔ o kɔnɔna de la an ka jamana ɲɛmaaw u farala ɲɔgɔn kan ni hakilinaw ye minisiriw k'a ɲini u fɛ kumaɲɔgɔnw ka kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ anw bɛ ka lakana sira mun bɔ bi a lakana sira bɛ ka kologiriya wa an ka jɛɲɔgɔnya in a bɛ ka kɛ juguw ma bɔnɛ de ye an bɛ ka bɔnɛ sɔrɔ o kɔnɔ o de la juguw k'u tɛ fɛ ka anw ye diɲɛ don o don u bɛ don duguduguma siraw fɛ ka baara kɛ ni juguw ye kunnafoniko siraw ani sira wɛrɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ k'u b'an ka jamana ja jugu yira diɲɛ maa la ko o baara min bɛ ka kɛ an ka jamana ɲɛmaaw ma sigi k'o lajɛ wa kɔkancɛw minisiriw olu fana ka wulikajɔw n'u ka baaraw bɛ don o kɔnɔna de la yaasa AES bɛ ka baara mun kɛ kɛlɛko bunakun kan ani ɲɛtaako sira fɛ ka se ka o baaraw diɲɛ k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka baara mun kɛ an ka jamana minisiriw ninnu y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u nisɔndiyara bawo ko wulikajɔbaw de bɛ ka kɛ ani fɛnɛ bamanciya wale ni kɛwale tigilamaw an bɛ ka dadigiba k'u la terrain sanfɛ an ka dugukolo fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ ka o kɔrɔ an saba ni ɲɔgɔn cɛ ani jugu minnu bɛ u la an y'u dɔn ka ban bawo ni jugu dɔn a kɛlɛli bɛ nɔgɔya an y'u dɔn wa an kan ka dɔn an bɛ taa sira mun fɛ mun kan ka k'u la o dɔnnen don wa an kan ka taa baara kɛ ni maa mun ye an y'o bɛɛ lajɛlen dɔn ko in bɛ cogo min na sisan diɲɛ kɔnɔ bɛɛ ye bɛɛ suguya dɔn sa mɔgɔ fɛn fɛn de bɛ yen nɔ n'u bɛ ka u yɛrɛ kɛ an niw ye k'a sɔrɔ an juguw don an y'u ta fan dɔn k'u ŋaniya dɔn bawo wulikajɔw daminɛna AES jamanaw fɛ
amuni aye ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw kɛ an tala ye kunnafoli ko sira in fɛ kunnafoli jugu fɛn bɛ nale a kunbɛ cogo bɛ an yɛrɛw bolo yan nɔ wa an ka kunnafoli siraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka wulikajɔw kologiriya ka se k'u ka kunnafoli cɛjugu minnu n'u bɛ fɛ ka an ka jamana senkɔrɔma cɛ an y'a faamu wa an tɛna bin u ka jan kɔnɔ tuguni o de siratigɛ la AES jamanaw kunnafoli so siraw bɛ yen nɔ ni o ye télévision ni ani fo ka taa se arajo ni bɔlɔlɔ siraw an ye an fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa an bɛ se ka kunnafoli jɛlen dolen di diɲɛ ma cogo min na AES ja yɛrɛ ani an ka kibaruyaw yɛrɛ o bɛ sɔrɔ cogo min fɛ kɛba n'an bɔr'o la bɔlɔlɔsiraw sanfɛ damatɛmɛ wale min bɛ ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma ni o ye nɛni ani fo ka taa se ka maaw ka dɔnniw maaw ka kibaruyaw ta ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya ye ko cybersécurité o sigi dɔ kɛra an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaso hakilina dɔ b'u bolo k'a fɔ ko bɔlɔlɔsiraw sanfɛ maaw ka dugudugumafɛnw walima maaw ka tɔgɔla kibaruyaw o kana ta ka sɔrɔ sariya tɛ ani ka maaw tɔgɔ tiɲɛ nɛni ni a ɲɔngow o baaraw bɛɛ lajɛlen bilala sen kan ka sariyakisɛ bila yaasa ka an ka bɔlɔlɔsiraw ka u lajɛya kosɛbɛ an ka kunnafoli kow ani subahana mansinw o minisiri ni o ye Alhamdu Ag Ilɛni ye conseil des ministres sen fɛ ka sanga ni décembre kalo tile 3 ye ale ye a ɲɛfɔ minisiriw ye hakilina mun ni a tara ko stratégie nationale cybersécurité k'a kɛ k'a daminɛ san 2026 ka taa bila san 2030 la ko nin hakilina ɲumanba ye o mun b'a to an ka bɔlɔlɔsiraw o bɛ se ka sanuya nɛnini walima ka maaw tɔgɔla kunnafoliw ta k'a k'u sago ye ka se ka wariw bɔ maaw kun walima ka sira wɛrɛw ta juguya siraw walima jajugu ni a ɲɔngow nin bɛɛ lajɛlen de bɛna kunbɛn an ka jamana kɔnɔ wa a sariyakisɛ n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka yɛrɛ k'a fɔ bɔlɔlɔ an bɛ don min na ko bi bɔlɔlɔ ɲɛci ka bon kojugu a bɛ kɛ sababu ye ka sira caman dilan wa n'a ma kɛ ɲuman fɛ n'i y'a utiliser cogo jugu la a bɛ se ka kɛ sababu ye fɛnɛ ka bɔnna lase maaw ma ka maaw tɔgɔla kibaruyaw walima ka jaw ka olu kɛ ka tiɲɛni kɛ kosɛbɛ ko o sira ninnu yaasa ka a lajɛya o de la nin politiki in taara an ka jamana ɲɛmaaso fɛ a baara mun ni a bɛna labɛn an ka jamana kunnafolikow ni subahana mansinkow minisiri a baara bɛɛ lajɛlen bɛ don an ka jamana ɲɛmaaso ka hakilina mun bɛ yen ko mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma o donna o kɔnɔ la ka yɛrɛ k'a fɔ stratégie in fɛlɛ in a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ka an ka bɔlɔlɔsiraw ka u la jɛya kosɛbɛ keba an bɛ taa dɔrɔgu kɛlɛko sira fɛ an ka jamana kɔnɔ jɛkulu min ka ca ɲɛsin bɛ ɲɛnɛmafɛnw kɛlɛli ma ko OCS office central de stupéfiants olu ye wulikajɔ baaraw kɛ ni ka taa dɔrɔgu suguya min bɛ n'u b'a wele ko kushi u ye o kilo 51 ka tɛgɛ da o kan fo ka taa se furakisɛ jugu min bɛ yen nɔ ni o ye tramadol ye a furakisɛ ba 5 hakɛ Sofia mɔgɔ ni o ye OCS ye minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔ la u ye wulikajɔ bonya wulikajɔ mun n'a kɛra sababu ye ka se ka taa u tɛgɛ da nin furakisɛ kofɔlen in kan ka sanga ni kari décembre kalo tile 7 in ye OCS maaw minnu bɛ ba kinibolo yan fan fɛ yan rive droite olu de ka wulikajɔ ni a ɲɛmaa bɛ capitaine Demba Tunkara bolo u ye wulikajɔba kɛ Bakɔ Jikɔrɔ ni Golfu maaw u y'a yɛrɛ k'a fɔ siganama maa 5 tɛgɛ dara olu kan maa minnu n'a yɛrɛ la k'a fɔ olu nɔ tun bɛ nin ɲɛnɛmafɛnw sisa ni a ɲɔngo fo ka taa se ɲɛnɛmafɛn suguya wɛrɛw olu nɔ tun bɛ o la ani fo ka taa se munumunu salo kɔnɔna la wulikajɔw kɛra polisilaka minnu fana bɛ ɲɛnɛmafɛnw kɛlɛ ka fara OCS maaw kan minnu sigilen don a kama u y'u fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa ka don Bamakɔ suguba kɔnɔna la o de la u taara tɛgɛ da maa dɔ kan ni tramadɔli comprimé 5 tun bɛ o bolo ka o minɛ bukasɔnbugukaw bara munumunu salo kɔnɔ OCS maaw yɛrɛ la k'a fɔ u ye furakisɛ dɔw minnu n'a ma kɛ sariya kɔnɔ u ye u tɛgɛ da o kan o kilo 1 ɲɔngɔn ka fana o minɛ sɛbɛnnikɔrɔkaw bara fana OCS maaw ka wulikajɔ kɔnɔna la u taara dɔrɔgu min bɛ wele ko kushi ka o kilo 51 ka tɛgɛ da o fana ka ɲi sifinnaka dɔw bolo ni ka siganama dɔw minɛ OCS maaw yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔw fanga bɛ ka bonya o bolo yaasa ka se ka ɲɛnɛmafɛnw k'o kɛlɛ ɲɛnɛmafɛn mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka sifinnakaw ka siniɲɛsigi ninnu galama la ni ka maaw ka kɛnɛya ko ka o tiɲɛ kosɛbɛ wa ko wulikajɔw baara bɛɛ bɛ ka kɛ o fɛ yaasa ka se ka dɔrɔgu ani furakisɛ minnu tɛ sariya kɔnɔ ɲɛnɛmafɛn tɔw bɛɛ lajɛlen ka se ka u kɛlɛ kayikaw bara keba baara dɔ bilala sen kan
musolakaw olu bɛ se ka baara kɛ u yɛrɛ cogo min na ka se ka ɲɛta siraw bɔ n'u b'a wele ko autonomisation de la femme o baara in bi sɔgɔmada in na a nun donna u ka chambre de commerce o saliba kɔnɔna la kɛnɛ mun ni a yɛrɛla k'a fɔ musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ marabolo ɲɛta la o de la ko musow man ka kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye u da kan ka don marabolo ɲɛta baaraw bɛɛ lajɛlen na musaka mun bilala a bolo kan a bɛ t'i jɔ sefa wari $260 ani kɔ yaasa ka se ka kalo 18 kɔnɔ ka musow kalan ani ka siraw yirula sira min b'a to u bɛ se ka baaraw kɛ sɛnɛko siraw fɛ ka baloko gɛlɛya kɛlɛ ani fo ka taa se musow jɔyɔrɔ u ka se ka dɔn Douanzakaw bara jibondon dɔ dira olu ma jibondon mun ni a dira ONG AMSSI ani fo ka taa se IN olu ka bolo ɲɔgɔn ma o kɔnɔna la jibondon mun ko n'a kɛra lafiyadataba ye a dira maa minnu ma baw sigida kɔnɔna la Douanza u maaw ka jiko kun ka gɛlɛn kosɛbɛ ko jibondon in a bɛna ŋɛniba bɔ u senkɔrɔ yaasa u bɛ se ka ji ka o sɔrɔ cogo min na ji sanuma Keba an bɛ taa e fan fɛ yanni an ka don seko ani dɔnko kɔnɔna la. Beka wuli k'i jɔ. Seko ni dɔnko Mali b'a kɛra anw ta ɲinan kɛra an ma sanɲɛ. Keba an bɛ seko ani dɔnko sanna bololabaarakɛlaw tɔgɔla kɛnɛba sigira an ka jamana kɔnɔ ko salon international de l'artisanat a ta ko duruna siyama o baaraw kuncɛra ka sanga ni sibiridon ye baara mun ni a ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana bololabaarakɛlaw ani fo ka taa se seko ni dɔnko ni yɔrɔ salenw minisiri Mamu Dafe fɛ a kun bilasiralen don minisiri mun ka ca ɲɛsin bɛ sigida lakanaliw ɲɛta kundalajan ni o ye madame Dumbia Mariam Tangarama ni kɛnɛba mun ni a daminɛna novembre kalo tile 27 ka taa bila décembre kalo tile 7 la a kɛra kɛnɛba ye kɛnɛ mun na ni kumaw b'o la kosɛbɛ bololabaara bɛ se ka kɛ an tabiyaw ani fo ka taa se ka an danbew don ba la ni ka tila ka kɛ sɔrɔ yiriwa sira ye kɛnɛ mun kan n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko guwa 550 ani 50 hakɛ ani fo ka taa se maa 1100 ani 18 ni o ye feerekɛlaw ye olu bɔra farafina jamana 16 kɔnɔ ka na bololabaarakɛlaw ka ɲɔgɔnkunbɛ kɛnɛ belebeleba in na Burkina Faso Niger fo ka taa se Maroc jamana ma olu kun ye jamana welelenbaw ye kɛnɛ in kuncɛli la piriw dira maaw ma maa minnu ni ɲɔgɔndan senfɛ ni olu ye sebaya sɔrɔ baw ɲɔgɔndan suguya bɛɛ lajɛlen kun bilalen don kɛnɛ in kan bololabaarakɛla minnu bɛ yen nɔ ni olu ye création kɛ ka fɛn kɔrɔw dilan o prix kun bɛ yen fo ka taa se minnu ka standi a lajɛyara kosɛbɛ environnement o fana kun bɛ yen ani jamanaw olu ka standiw fo ka taa se marabolo kɔnɔnaw ka gaw minnu ka gaw bɛɛ lajɛlen san sɔrɔ baw ɲɔgɔndanw kɔnɔ jɔnjɔnw taara k'a di olu ma fo ka taa se donbolo ma ni kɛnɛ in kan an ka jamana seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe a y'a ka nisɔndiya yira baw ko kɛnɛ in a kɛra sewa ye kɛnɛ mun ni a wulikajɔ kunba dɔ ye an yɛrɛw bɛ fɛn mun dilan ni o ye consommé local ye an ka se ka o dun an magoɲɛfɛnw bɛɛ lajɛlen ka se ka dilan an yɛrɛ fɛ yan nɔ yaasa ka minɛnw bɔ diɲɛ kɔnɔ ka na yan nɔ caman b'a ka se ka bɔ o la baw k'an ka bololabaarakɛlaw u bɛ ka baara minnu kɛ u ka création a bɛ maa munafa a b'a to maa bɛ se k'i jigi da an ka artisanw kan u bɛ se k'an ka jamana magoɲɛfɛnw fo ka taa se forobacaw foroba baarakɛlaw mago bɛ fɛn fɛn na biro ni a ɲɔngow tabaliw ani fo ka taa se an ka cikɛfɛnw olu bɛ bayɛlɛma ni fɛn minnu ye tracteur ni a ɲɔngow ko an ka bololabaarakɛlaw u ye baara min kɛ ɲinan a bɛ maa nisɔndiya a b'a yɛrɛ k'a fɔ u bɛ se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ keba halisa an bɛ to seko ni dɔnko o kadira kɔnɔ dessin minnu bɛ kɛ kogo la ni o ye ɲɛgɛw ye ɲɛgɛ minnu n'a bɛ yɔrɔ cɛ ɲa ani fɛnɛ ni taamasiyɛnw bɛ kɛ u la ni o dɔ ye bɛn ani tarikuw ye o ɲɛgɛnw a kɛra an ka jamana yɔrɔba caman kɔnɔ musée national kɔfɛ ka yɛlɛ kuluba ɲɛgɛn dɔw kɛra yen nɔ ka sanga ni seko ani dɔnko san ye an ka seko ni dɔnko ani bololabaarakɛlaw ka minisiri Mamu Dafe a taara i ɲɛ da musée national o kogow kan an ka desinkɛlaw olu mun ni dɔnko tigilamɔgɔbaw don n'u bɛ
kuma u ka kɛrɛw ni sen fɛ ka kuma caman fɔ nisɔndiya o de tun bɛ minisiri la nin kɛnɛ kan Keba an bɛ taa fan fɛ mun b'o kɛnɛ kan an ka jango lajɛ. Ni dessin minnu filɛ nin ye tiɲɛ don u bɛ yɔrɔ cɛɲa ka pari kosɛbɛ nka ka fara u bɛɛ lajɛlen kan kɔrɔba bɛ dessin ninnu na n'a dɔw ye an ka jamana tariku ani ka maaw wele ka taa ɲɔgɔn minɛ bɛn ni keleya siraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Ni hakilina ye an ka seko ni dɔnko san kɔnɔna la ko Penso Uni pour le Mali k'u ka desɛngɛkɛrɛnw fara ɲɔgɔn kan Mali kama bɛn ni keleya sira fɛ. Desɛnw kɛra Bamako fan caman kɔnɔ o siratigɛ de la an ka jamana seko ni dɔnko minisiri Mamu Dafe a taar'i ɲɛ da musée national desɛnw kan. An nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ parce que nin ye an ka année de la culture projet ba dɔ ye. Jamanakuntigi kelen k'a fɔ ko ka san di seko ni dɔnko ma an ye projet caman sigi sen kan projet 12 ɲɔgɔn na a kelen de ye fresque mural ye ka dugu cɛɲa parce que n'i y'a hakili b'a la Bamako tun bɛ wele la coquette Bamako kun cɛ ka ɲi bon donc an ye ci bila an ka artiste peintre ma desɛnkɛlaw u kana miiri parce que olu ka hakilina u bɛna min yira an na a bɛ kɛ sababu ye ka jamana soutenir ka na ni hakilina ɲuman ye jamana kɔnɔ donc olu bɛ baara kɛ komi n'u yɛrɛ fana ye sɔrɔdasiw de ye olu ka arme y'u ka pinceau de donc u nana Bamako yɔrɔ caman ka daminɛ aéroport la ani pɔnkɔrɔ la ani yɔrɔ quartier caman ils ont fait en sorte que an bɛ se ka jamana cɛɲa ye an bɛ se ka Mali histoire ni Mali danbe ye ani Mali kelenya donc ni expo ni a bɛ kelenya de kofɔ malidenw ka bɛn malidenw ka tagama ɲɔgɔn fɛ donc je pense que ale fana ye jɔyɔrɔba ye kulomaba ye année de la culture la parce que n'a fɔra ko année de la culture a fɔra ko ka créativité de bɔra. An ka jamana fɛnkɔrɔba minnu bɛ yen n'u caman lasagolen bɛ fɛnkɔrɔ marayɔrɔ musée kɔnɔ bi a bɛɛ lajɛlen bɛ an ka jamana tariku ani an bɛnbakɛw ye baaraba mun kɛ jamana ye an m'o bɛɛ taamasiyɛn sɔrɔ dessin ninnu kɔnɔ. Ni mun fɛnɛ nin ye musée fɛn u ye musée kɔnɔfɛn dɔw ta k'olu dessin kɛ o kan mais olu kɔfɛ dɔwɛrɛw bɛ yen nɔ min tɛ musée kɔnɔfɛn ye mais musée kɔnɔfɛn ninnu ne y'olu dɔw ɲɛfɔ Kiwara nin a bɛ fɔ a ma ko ngɔsɔnkun a bɛ bɔ Kunkɔrɔ mara la o ye mun ye sɛnɛkɛla warabaw u tun b'a d'olu ma pour que k'olu janfa o ye Kiwara ye maintenant n'i tɛmɛna Kiwara kan dɔ bɛ yen ko o ye tablette de Corée ye tablette de Corée ye mun ye Corée tigi Corée y'an ka société an ka laadala fɛn dɔ ye parce que bamananw fɛ yen nɔ mɔgɔ bɛ kalan kalanso bɛ yen nɔ fɔ wɔɔrɔ ntomo bɛ yen kɔmɔ bɛ yen Kiwara bɛ yen nɔ Corée bɛ yen nɔ nama bɛ yen Corée bɛ yen Corée ye laban ye donc Corée kɔrɔkuntigi o de tun bɛ nin tablette minɛ o tun bɛ nin bere de minɛ a bolo a bɛ n'a fɔ mɔgɔ bɛ bere minɛ pour ka se ka commandement kɛ ka bɔ taamasiyɛn fɛn filɛ Kogo la yan kɔrɔ b'a bɛɛ la. Ka fara tarikuw kan an ka desɛnkɛlaw kumada ye u ka desɛnw de ye o kɔnɔ u bɛ maaw wele ka na bɛn ni keleya faso kanu ani fasodenɲumanya baaraw bɛɛ lajɛlen na. Ne ye kɔnɔ minnu dessin u taamasiyɛn bɛn ni keleya donc ne ka laɲini ye bɛn ni keleya de ka sabati jamana in kɔnɔ kɔnɔ ninnu yɛrɛ b'o de ko fɔ nin ye bɛn kɔnɔ de ye ani drapeau bɛ min da la fɛnɛ o bɛ ka Mali ka sanayɛlɛ n'a ka sankɔrɔta o b'o de ko fɔ donc ne ye baara kɛ n'o kɔnɔna de ye bɛn ni keleya. Ne ye min ɲɛgɛn ne ye min dessiné yan o de ye AES ye an ka jamana saba mun jɛra sisan ka kɛ AES ye u ka carte de ye nin ye n'i y'a lajɛ ka ɲɛ n ye filijuru kɛ ka kala filijuru bulama o kɔrɔ de ye ko la paix ne y'a nommé ko le fil de la paix ne y'o kɛ k'a kala nin ye minnu bɛ ka sama ka taa sanfɛ o ye a bɛ wele cogo di AES population de race minnu b'a la les différentes races ani duguma an ka militaire minnu bɛ ka sacrifice ultime kɛ don o don pour que AES kana bin nɔgɔ la. An ka jamana kɔkan kibaruw kɔnɔ la Benenkaw bara k'a fɔ jaso wale mu ni a yɛrɛla k'a fɔ a ma sira sɔrɔ o baaraw ka sanga ni bi tɛnɛ dɔ yɛrɛla k'a fɔ ko Benin kun kalalen don kosɛbɛ ka sanga ni nin waati in ye ko a bɛ ka basigi dɔɔni bawo fintigilakaw ka ɲɛmaaba fila olu kun minɛnen don nin waati in na ko olu ye kanabila sɔrɔ nka ko wulikajɔ ninnu kɔnɔna la fɛn mun ye u ka chef d'état major de l'armée de terre ye
ani fo ka taa se général Issa ni ale fana ye fintigila ka ɲɛma dɔ ye garde national olu maa fila ninnu ni olu kun minɛna maa minnu tun bɛ fɛ ka fɔjaso baaraw kɛ ko olu sera ka kanabila sɔrɔ nka ko mun ye maaw yɛrɛ dusuma kasi kosɛbɛ o de ye wulikajɔ in kɔnɔna ye maa min bɛ fɛ ka kasojaso kɛ k'u to u ka walew la jamana ɲɛma yɛrɛ ka chef de cabinet militaire ko o furumuso ni o ye Bada ye ale a tora ni wulikajɔw la baw u ye susuli minnu kɛ k'a fɔ k'u bɛna ɲɛmaaw minɛ o de kɔnɔna la ko Patrice Talon a ka chef de cabinet fintigilaka o muso ko o tora a la ni waati in na yɛrɛ la k'a fɔ ko maa nana masumalen ni o ye civil ye o camanba de joginna ani fo ka taa se maa hakɛ mun ni olu fana nin tora la k'a ka ca kosɛbɛ ni waati in na a kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye o ma se ka bɔ baw fan fila bɛɛ lajɛlen maaw kunnafoni la bɛɛ bɛ ka u ta de fɔ nin waati in na maaw bɛ ka u yɛrɛ ɲininka ko in a bɛ lahala jumɛn na nka kafojaso kɔni a yɛrɛ la k'a fɔ a ma sira sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛma ni o ye Alassane Dramane Ouattara ye ka sanga ni bi tɛnɛdɔn ye décembre kalo tile 8 ale bɛna a ka jamanakuntigiya baaraw ka o daminɛ a ka sigili ni o ye investiture ka kalikan kura ta Côte d'Ivoire ka denw ye ka segin k'a ka mandat ka a daminɛ mandat mun na yɛrɛ la k'a fɔ kalafili kɔfɛ kɛmɛ sara la mɔgɔ 89 ni buruburu 77 olu de ye kala ta Alassane Dramane Ouattara jamanakuntigi kalata mun kɛra octobre kalo tile 25 waati Alassane Dramane Ouattara kalikanw a bɛna o ta bi ka sanga ni sariya sunba ye ni k'a ka baaraw daminɛ a ka ni investiture kɛlen k'a yɛrɛ la k'a fɔ farafinna jamana 12 ɲɔngo ɲɛmaw olu bɛna taa ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ belebeleba in kan yaasa ka se ka taa a baaraw kɛ Côte d'Ivoire jamana ni Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya mun ni a bɛ ye politiki ko sira fɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko a gɛlɛyaw da bɛ ka sa dɔɔni ka taa fɛ bawo Burkina Faso kaw ka maa mun bɛ yen nɔ ni ale n'o faso ye ni a nin tora k'a lasagolen to Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ n'a kun kɛmɛ ka gɛlɛyaba lase jamana fila in ma yɛrɛ la k'a fɔ ko o gɛrɛntɛw ani fo ka taa se politiki ko gɛrɛntɛw caman kɔnɔ kumaɲɔgɔnw kun ka gɛlɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ ni sibiri tɛmɛnen ye Côte d'Ivoire jamana ni Burkina Faso ɲɛmaaw ko u y'a yɛrɛ k'a fɔ minisiri dɔw bɛna kumaɲɔgɔnw daminɛ yaasa ko ka se ka kuma sigiɲɔgɔn jamana fila ninnu jɛɲɔgɔnya minnu ni a bɛ ɲɔgɔn cɛ ko a bɛ bɛɛ lajɛlen nafa yaasa bɛn ni basigi ka na furugufurugu ka olu wuli ka bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ Congo RDC jamana kɔnɔ yɛrɛ la k'a fɔ ko nin waati in na jamana kɔrɔnyanfan ka kalan kosɛbɛ bawo maa ba yirikaw olu de jɔrɔlen don cɛw musow fo ka taa se denmisɛnninw ma u bɛ ka u yɛrɛ ɲini de ka bɔ Sud Kivu kɔnɔna la k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ a caman diyagoyalen don ka u ka minɛn dɔw ka taa k'u to bawo u tɛ se ka minɛn caman cɛ ni ka taa u yɛrɛ ni kisi ni waati yɛrɛ k'a fɔ ko Congo RDC fintigilakaw u ni maa murutilen minnu bɛ yen ni o ye AFC fo ka taa se M23 olu bɛ ka susuluw bila sen na halisa u ni ɲɔgɔn cɛ Rwanda jamana kɔnɔna la tile damadamani kɔfɛ ni bɛnkan sɛbɛnna bolonɔ bilala bɛnkan sɛbɛnna Rwanda ani RDC ni ɲɔgɔn cɛ Amérique jamana kɔnɔ Amérique jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna jɛɲɔgɔnyaw k'o korogiriya fɛn min ye Amérique ani Rwanda ni ɲɔgɔn cɛ o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko dolari wari $228 u bɛna o de kɛ ka kɛnɛya ko ɲɔgɔn dɛmɛ siraw ani fo ka taa se ka sira caman ka olu baara bɛɛ lajɛlen kɛ Rwanda jamana kɔnɔ o y'a k'a fɔ ko kɛnɛya ko sira fɛ u bɛn'u ɲɛsin sirabana kɛlɛli sumaya ani fo ka taa se bana minnu bɛna kuma o kuma ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn jigitigiw baara ko Amérique jamana bɛna tɛgɛ don kosɛbɛ Rwanda jamana kɔrɔ Amérique jamana ɲɛma Donald Trump fɛn mun ye FIFA ye diɲɛ kurukara sennadolanci kuluba olu ye jɔnjɔn ta k'a di Donald Trump ma ko prix de la paix bɛn jɔnjɔn ka sanga ni jumadon ye na a bɛnna waati ma ni coupe du monde min kan ka kɛ Amérique jamana kɔnɔ olu ka tirage au sort o kɛnɛ kan u ye nin jɔnjɔnba ta k'a di Donald Trump ma ko k'a kɛ bɛn cɛbalen Chinois ka jamana kɔnɔna la Hong Kong ka sanga ni kari in ye wasanisigi kalataw o baaraw kɛra baara mun ni sariyakisɛ mun n'a tara kabi 2021 ko ka kalafili kɛ o kɔnɔna la
gouvernement maaw tun bɛ ka bɛɛ lajɛlen wele maaw ka bɔ kosɛbɛ ka taa kala ta nka o waati kelen de la ko tasuma dɔ de mɛnɛna tasuma mun n'a cɛnida bonyana kosɛbɛ hong kong dugu kɔnɔ o tasuma in a ka cɛnni kɛra sababu ye maa caman ma se ka bɔ ka taa kala ta i n'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw tun bɛ ka a ɲini cogo min na kalataw olu gɛlɛyara kosɛbɛ ka sababu kɛ ni tasuma in ka cɛnnidaw ye. ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaru la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga in na ka lase aw ma aw minnu kun sɔgɔlen don an na an b'a fɔ ka koɲuman k'a fɔ an ni ce ja ni sugantili la yaasa ka se ka kibaruya sɔrɔ mali ani diɲɛ kan kunnafoni lasera ma balimakɛ Famara Berete fɛ jaw tun bɛ ka yira aw la Keba Jalo fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan a k'an bɛn. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wara t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sitan Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.